أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Journaliste Zedou biye jumaye biye lahoroma donye ala nyini ala batoli ani ala ikado ki damakasi doni sudi kado biya do doye do mina sandana mane do kadema doa ku do beka juma donya do barka may joni sudi kado subhanahu wa ta'ala Allah e minya onda e minya meleko da ka jina da ka urdana da Allah e mi maye ala e mi kuma ka jigina alqur'ane kono ni ye Muhammadu cha onma Allah waidun emi kuma na tawruta kono ni ya di nabila Musa maka cha onma Allah emi ye jabur di daudama kwa kana kuma haramadin fa alakan Allah emi ye lejina di nabila Isa ma kwa kana kuma anve haramadin gidon anga shun anga sali anga aladon la ilaha illallah shadu anna muhammadur rasulullah Allah emi ye meleke ba keme kono doni bi kono doda Allah emi ye gine ba keme kono doni bi kono doda Allah dande kasila Allah aminu meni jamana ngono min ye mali Allah on nyanda makashila amin Allah on nya dama kashila Allah on yi deli Allah on yi deli ika joni de ya on yi seta on yi dabalita on yi aminu bi dia fami ve nuka ma ko mali Allah on gamana gwana nga kamana gwangote subhanahu wa ta'ala afarala ila naye ala ja shuko ni dukseje cha abiba usebe alai chapor Allah hina onga jamana na onga jamana kishi Allah onga jamana tanga Allah onga jamana bobulula Allah hera shuranga jamana ka do on ni kojugu che do on ni ambisira femi nyo Allah do anuche ya Allah ukika ala bunya kama ake ya rasulullah muhammadu kama rasulullah ake magani madina kama ake kureshu barka kama la sangon jirima joni Ibrahima Jawara Stone akasa jaga ako kigati ni rominala jaga yalla nga ta jaga mene men ndoko ni wulati telephone rétabli Jawara malien tugur abine nga ke malien loy ite décourage plus mais ma jamana ingele ala Allah Jawara ba maminu mamzo minu hinana okay magaya Allah uluson Allah uson e ka do faro kalimani aka Allah on yi deli mali de kamgaini mali don de deli Allah gele ba on ga jamana ka Allah nashi doni de adibi faraka bo on no gele ci anga nyedo kun fayakun Allah dabali min ga anga tige fere min ga anga tige ka kumbe Allah o dabali dama Allah on ga jamana famo minnu ba anw kunna bi ala e yɛrɛ de ko kuranɛ kɔnɔ i kuma k'a don fa'alun lima yuridun ala de ye walekɛba ye fɛn na fɛn min ye min laɲini maa minnu bɛ fanga na bi ala ka latigɛ don yelen mɛn'u ɲɛ hakili ɲuman d'u ma ala sira ɲuman jir'u la jamanadenw hinɛ d'u la ala an ka jamana den kɛnɛya hami be min na o ka hami wuli bana be min na o ka bana ban ala nafolo ko be min na nafolo do ma cɛ tɛ min fɛ muso tɛ maa min fɛ n'o hamine do la n'a gɛlɛya b'a kan ala a bi wuli cogo min na e ala de b'o dɔn ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Jean Seydou an bɛ kalo min na kalo barikama don an bɛ kalo min na n'i ye hami fɔn fɔ latigɛ k'a dama jira ala la journaliste di k'a dɔn Allahu Taala b'a sankɔrɔta n'i ye wari di fanda ma n'i ye hinɛ kɛ ni suna ni salila an karamɔgɔ baara y'a fɔ an ye yan i k'a dɔn danda baraji la ala an ye wuli ka jɔn minnu kɛ an ye su minnu kɛ asura kama ala ka barika ye a kɛ dugawu ye an ma ala maa minnu kan ka jaga bɔ Allah amin
Nogo, jaga bi di maa min ni maa min ma y'a darula dɔn wa? Ayi. I kanu b'a gɛlɛ. I sigi ɲɔgɔn gɛlɛ. I balima gɛlɛ. Wala fanda. Baara ye nin den fɔ yan dɛ. Ni hakili ka di. Hakila, i m'a jɛ. M'a jɛ dɛ. Ne ko, anw ni jaga minɛ ni man kan wa? Ne ni e. E n'a ka kan. E n'a man kan wa? Ne n'a ka kan. Seydou Nandume. N'a ka kan. Ayi, n'a ka kan. Banamakaw ka maju. Ko ne n'a ka kan. Ba Seydou Silla. Ko ne n'a ka kan. Ibrahima Karanyara. Ko ne n'a ka kan. A y'a kɛ Allahu Taala jate kama. A ka ɲinan jaga a ye dɔ da anw ma. Anw yɛrɛ bɛ se ka jaga minɛ. Sɛgɛn banna kojugu. An bɛ se ka jaga minɛ. An ye jɔnmɔgɔla fɔ dɛrɛ. An ye nkalon tigɛ. Yan wa i b'an koyi. Jɔnkala de fɔra koyi. Fɛn tɛ n kun. Se tɛ n ye. I ye jɔnkala fɔ koyi. O t'i fila ɲɛ koyi. Ne tun b'a fɛ k'an da fasaja o. Ne tun b'a fɛ k'an da fasaja. Ala ka n'i ca la. Jama noir. Jama noir. Adama Traoré. Adama. Fa kelen ba kelen. Roi 12-12. Roi 12-12. Le Roi 12-12. Umar Nyangadu. Petit Barou. Belebele. Badiri Baleri. Johnny. Ndomake. I to amad me. Ne to amauke. C'est du joie ma sabade malo. Ngo volo lo de la. Johnny. Nandume. Ayi. Ba Seydou Silla. Ba Seydou Silla. Aski. Ukahine. Ubi hine ka koro. C'est du joie ma sabade malla. Johnny. Seydou Nandume. Ba Seydou Silla. Ani journaliste Seydou. Seydou Bana. To be chekouye. Il retire cette phrase-là. Et comment ça? Bon, non, go, toi là, tu vas trop loin. Seydou to ye mi voit ça au moins. A fo Seydou to bana ni na onyana. Nga to ye ni nye e ye na ni kede. Olu ya ndama o de ça. No te Seydou ya nzabadi. Ayi ye kuma laba mi vo. Il retire la phrase. Chekou. Me fait ka min fɔ. Ma bi ma kɛ chekou ye. Me fait ka min fɔ. Seydou tɔw y'anw dama de ye. N'o tɛ Seydou ta ye saba de ye. Joël Seydou bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan abduhu rasuluhu. Allahu la. Allahu la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad. Ikolo gɛlɛ sa ba me ɲangi be. E ɲinɛna ba me quoi? Cɛkɔrɔba kunandi. Cɛkɔrɔba kunandi. A den kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka miliyari kelen d'i ma bi. A den kelen-kelen. Piene de t'ale denw na fandanda denw na a bɛɛ sɛbɛkɛla. Ala ye cɛkɔrɔba in sɔn dɛ. A bɛɛ sɛbɛkɛla wa ne terikɛ Seguni. A ye dɔɔnin kɛ o don o. Nka a ma diya den. Dɔɔnin. Ne ma ɲɔgɔn ye bawo. Kɔɲɔ don a ye dɔɔnin kɛ. Ne ma ɲɔgɔn ye ba. Ala k'an ka bato minɛ. Ami. Subhanallahu la ilaha illa huwa. A ye Fatiha minɛ ami. Alhamdulillah rabbil alamin. Daba Tunkara. Naam. Nin yɔrɔ in ye dankɔrɔba minɛ. Joni. El Hadji Mohamed Ba Jara. Duwawukaw ka belebele. N bɛ n ka misi sɔrɔ. Duwawu jaabi tigi. A fɔra i ye k'i ka t'i ka misi minɛ sa ou bien i bɛ mun kɔ? Ou bien a k'a di ne de ma tuguni wa? Ne kɔni t'a dɔn b'a sɔrɔ cogo min bilen. A ko i ka taa. Ayiwa. Walima i k'a wele a ka maa ci ma. Ou bien ni o man di ye i ka ne ci tuguni. Numéro di yan. N bɛna numéro d'i ma n k'a fɔ antenne na. Ayi n'i y'a fɔ antenne na dɔ kana t'i yɛrɛ kɛ daba ye. Dankɔrɔba fɛn min ye Asura ye kɛnɛ ɲɛnamayana. Tabarakala. Duwawu minnu kɛra jamana ye. Duwawu ninnu u jɔyɔrɔ yera. Ya Rabbi. Sabula fɛn min y'anw ka armée ye. Seba minnu n'a y'a sɔrɔ. A n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n'o ye kɔlɔsitigiw ye. Minnu ye silamɛya dunkew ye Ala teriw. U bɛ ka duwawu min kɛ jamana ye. Duwawu in bɛ ka minɛ dɛrɛ. Sabula Mali bɛ ka bɔ a jugu la. Ɲɛdɔnna min tun bɛ ka k'an na a bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. Ka Ba Jara k'a barikada. Ka barikada. Diinɛ ɲɛmaa fɛn o fɛn ye wuli ka jɔ kɛ Asura la k'a bɛɛ lajɛlen barikada. Suwa la Bayaya Haidara. I k'a dɔn Sirifaka a ka foli bi yan. I y'a bani. Alimu. I y'a bani. I k'a dɔn Afizu Kuranɛ. I y'a bani. Min ye Asayid Usman Madana Sherif Haidara. Basaden Bale n'Ala ko min ka kɛ maa t'o wuli. I k'a dɔn ka taa se Haruna Sangare. I k'a dɔn min ye dankɔrɔba ye n'o ye Ɲɔrɔ Sirifakɛ Buye. An ka foli b'a ye. Ka taa se Ɲɔrɔ min ye Amadu Hadi Tal. Cheikh Omar Foutiyou Kounavale. An ka foli b'a ye.
Dili. Shagaba denw. Tamani. I k'a dɔn an ka foli b'u ye. Dili. Nin bɛɛ lajɛlen ye kuranɛ haya tigi ye. Min ye Baba Ama. Kan Jalo Shirimoribo denkɛ don. A bɛ wolo ka bin. Dili. An ka foli b'u ye. Kana ɲinɛ dɛ. Joni. Dankɔrɔba dalen bɛ Segu. Joni. A tɛ taa a tɛ maa ci. Jɔn. Seko Lasana Kane. Seko. Lasana Kane. Awɔ n sigi ɲɔgɔn kun don n b'a dɔn. An ka foli b'a ye. A ka mukadamu filo ye kulu sanfɛ. Joni. Safokaw ka Seduba. I burankɛ Seduba. N burankɛ kɔni. An burankɛ Seduba. Mukadamiya n bɛna minɛ a la o. Min b'an jɛ a ɲɛnabɔ n tɛ. A na bɛ ka bɔ hiji la hali minɛnw ma warakaba. N burankɛ. I burankɛ. Ayiwa n y'a to yen. Ayiwa. Jɔsi Sedu. I bɔra ka kuma gɛlɛn fɔ. N k'i hakili jigin. Telefɔni cira ma ni ka n ladɔnniya. Juge cɛ 4 bɛɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen to a ye Sedu. Olu ye Sedu ye wa u tɛ Sedu ye. Juge 4 a bɛɛ Sedu. Juge Seydou, il y a 4 juges qui sont Seydou. Olu ka Seydou ya bɛ cogo di? Ne ko ye nin de fɔ. A tubabuka. Ne na wo ma fɔ bi. A tubabuka. Ayi mi deli. Outrage à un magistrat. Ne n da fɔ ka bɔ a la o. Je retire. Ne yɛrɛ bɔra Seydou ya la. Ne kɛra cɛ ye. Fata. Kɛra cɛ ye u k'a da. Cɛ ni daga di kojugu. I bɛ ɲinɛ den. E bɔra fɛn min na ala ma mɛn. Il y a des magistrats qui s'appellent Seydou. N'i ko Seydou tɔgɔ banna. N ko n bɔra la. A y'a basé. Allah. Wa ne yɛrɛ Seku. Kuma ɲɛna sisan. Kuma de ɲɛna. Seydou b'u la koyi. E kun ɲɛna o. Jɔsi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant. O don. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ. A tɔgɔ de ko Ablaye Jara. Jɔsi Seydou. Maa min ka baara mana kɛ kaburuse ye. N'i bɛ balo o la. I sigiɲɔgɔn ma bana. O t'i bali ka taa ayiwa Ala ka nɔgɔya d'a tigi ye. O ye tiɲɛ ye. Jɔsi Seydou k'a dɔn an bɛ don minɛ ko bi Ablaye Jara ko. Direction de l'information des relations publiques de l'armée. U k'o de ma ko DIRPA. U ka kunnafoni diso de ye kununko alamisa. U ye kunnafoni di kɛ. Tabarikala. Kunnafoni di min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin. Bamanjɛ wale kɛbaw ani min dalen bɛ k'u sɛgɛrɛ. Min ye finitigilakaw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔn ni cɛsiri min na jamana kɔnɔ. Jɔni Sodi k'a dɔn ka se k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Sabula armée ka baara dogo ni dogo banna. Kɛnɛkan jalaki don. Ni min kɛra o de bɛ fɔ. Jɔni Sodi k'a dɔn dogona t'a la bɛɛ ɲɛ de bɛ da kɛnɛ kan. A ko min ɲɛ an ka armée. Yɛlɛmaba de donna na sabula fɔlɔfɔlɔ. Dogo ni dogo de tun bɛ armée la hali ni minan sanna. A bɛ dogo. Jɔni Sodi k'a dɔn tile banna. A ko n'i hakili b'a la min ye abɔ DIRPA colonel Solomani Danbɛlɛ a ka fɔ la Jɔni Sodi k'a dɔn n'i hakili b'a la juillet kalo tile 21 tɛmɛnen Bamanjuw kun ye hiri kɛ an ka jamana kan sabula i k'a dɔn donda caman de bɛ yen u y'a kɛ tile kelen k'a kɛ bamɔ ye Jɔni Sodi k'a dɔn Douanzan Koro Seware min ye Bafo Jɔni Sodi k'a dɔn Kati ani Sokolo u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ don n'a dugusɛjɛ u kun b'a fɛ ka fɛrɛ ma dɛ nka Ala ma sɔn Jɔni Sodi k'a dɔn an ka sɔrɔsikulu min ye kunnafoni dili ye o de kɛra sababu ye ka kɔn u ɲɛ min b'a to u ma se ka tiɲɛni ba kɛ Jɔni Sodi hali o fana bannen i k'a dɔn ɲinɛ ma kɛ sabula sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ la anw bɛ da ka sunɔgɔ la su fara tile kan Jɔni Sodi k'a dɔn duguba tɛ yen dugu mangani de yen u taara ka min mɔmɔ a ko Kati kɛlɛ in bannen kɔfɛ sɔmin kɛra k'a fɔ dɔw yɔrɔla ka don dugu kɔnɔ Kati yɛrɛ ani Bamakɔ Jɔni Sodi k'a dɔn su fara tile k'o bi mɔmɔni na sɛbɛnnikɛla ko yadɔ a don a ma ja sabula i k'a dɔn min ye ayiwa Bamanji maa 48 ye o dara joli la Sokolo o don kelen min ye ɲɔnɔmara ye cɛ 10 Bamanji la u y'olu fana daji Jɔni Sodi n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ ni cɛsiri maa 60 walima maa 80 kɔ 58 Jɔni Sodi k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen de fara ayiwa jamana camancɛ bolo ani bɔda la sɛbɛnnikɛla ko min ye
tesiti n'o ye Gawo mara ye kɔsɛ in na i b'a dɔn awa firinga dɔ fana kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn keguya bolo kan ani kunnafoni yɛrɛ dibaliya ani janfanjuguba de tun bɛ ko in na jɛjugu bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko AIGS olu de bɛ ko in ju la Jɔni Soda Ala m'an gisira Ala ka hinɛ an ka cɛ 42 o ni tora la kɛlɛ tɛ taa nin kɔ Jɔni Soda k'a dɔn sabula u tun b'a fɛ ka tiɲɛni min bolo da Jɔni Soda k'a dɔn Ala ma jɛn n'a ye u nana bi k'a ka mugu kunyanfɔlɔ bolen Jɔni Soda k'a dɔn jama fankelen fana taara firi duguladenw kan sɔrɔsiw nana jateminɛ k'a ye k'a fɔ anw bɛ yan dugudenw de kama olu ni kɛnɛ kama Jɔni Soda k'a dɔn u ye k'a t'u bolo ni ka sɔrɔ ka taa dugu kɔnɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ u y'olu susu Jɔni Soda k'a dɔn ka sɔrɔ ka laban kana k'a kɔnɔ minnu bɛ k'olu fana susu cɛ 30 ni 7 k'o dajira o yɔrɔ bɛɛ minnu ɲɛnama minɛna dandow fana na sɛbɛnnikɛla ko tesiti kɛlɛ o bɛ sɛbɛn tariki la nka siga kɔni tɛ min na Jɔni Soda k'a dɔn tesiti awa mankan in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn janfa b'a jukɔrɔ sabula labɛn minnu kun kɛra ani sɔnni minnu kɛra kunnafoni dibaliya kunnafoni sɔrɔbaliya awa ɲɛmaaso ani sɔrɔsikulu ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni gɛlɛyaba ye sɛbɛnnikɛla ko sabula min ye sɔmin kɛra kunnafoni disira minnu bɛ yen Jɔni Soda k'a dɔn u y'o de tigɛ ɲɛmaaw ta réseau nana tigɛ ɲɛmaaw t'a dɔn min ni min bɛ sen na a ye taa nin fɛ a ye nin kɛ tan nka joona Jɔni Soda k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛw tigɛlen don hali ni ɲɔgɔnna y'u sɔrɔ u kan ka bɔ sira min fɛ o de nana kɛ sababu ye min y'a to réseau nana tugu ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔnin bɛɛ Jɔni Soda a ye taa nin fɛ a y'a da yan a ye nin kɛ tan Jɔni Soda o de kɛra sababu ye ka se ka maa ninnu yɛrɛkɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ an bɛ doni minɛ ko bi Jɔni Soda k'a dɔn bamanjɛ wale ti ban nka min kɔni kɛra kɔsa in na kati ani a bɔ yɔrɔ caman na bamanji kelen minnu ɲɔgɔnla dɔw yɛrɛ kɛ fatɔ ye dɔw yɛrɛ kɛ garibu ye Jɔni Soda k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bara ka minɛ an bɛ doni minɛ ko bi cɛ 50 ni kɔ kati ni Bamakɔ cɛ Jɔni Soda k'a dɔn olu minɛna min ye an'u dɛmɛbaw sɛbɛnnikɛla ko dɛmɛba caman de fana kun b'u la dugu kati walima Bamakɔ tɛgɛ dar'u kan leur complice mais ni ɲɔgɔnna ti sans sɔrɔ ni complice t'a la o mɔgɔ dɔw de b'an senkɔrɔ minnu bɛ ninnu fana dɛmɛ mais bien sûr ne ko olu bɛ mun de kɔ de u bɛ mun kɔ Bamanji yɛrɛ bɛ mun kɔ Jɔn Cicelu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Ala ka ɲumanya i k'a dɔn a ti ban min ye nin wulikajɔ in ni nin jateminɛ in ye Bamanji kɔni bokɛnɛ kɔni b'o sara i kana siga sabula min ye nin wulikajɔ ye o tile 2 yɛrɛ bɛɛ minɛnkura minnu nana o wasara Jɔni Soda k'a dɔn nin avion belebelebaw min ye Casa CN295 o tunna Bamakɔ Jɔni Soda k'a dɔn o ye avion laban ye min bloquelen kun don Espagne jamana na a bɛ waati jan bɔ an ka faamaw nana wulikajɔ kɛ ka a wagabɛ ka bɔ tubabuw tigɛ hélicoptère 2 min ye awa 1000 Mi 24P Mi 24P MIL MIB Jɔni Soda ninnu bɛɛ lajɛlen nana jamana don ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko min ye bamanjuw ka jɛrɛjɛkulu ɲɛmaaw ye o hamina Sukoyi b'a la Sukoyi ye mun ye Sukoyi 25 o ye mun ye SU 25 o ye MIG komi e ye o ye i bɛ plateau ka sɔrɔsi fugula b'i kun la i yɛrɛ tɛna kɛ i ye sɔrɔsi i tɛna a ɲɛ dɔn sa a ɲɛ fɔ n ye kɛ n yɛrɛ kɛ mɛ lieutenant ye sa Jɔni Soda i ko o Sukoyi a b'a la Sukoyi voilà o de man ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko nin damanda ye mɔgɔ hakili sigi Jɔni Soda an bɛ donni min na ko bi jamanadenw kan k'u kɔnɔ jɛya ka sɔrɔsikuluw dɛmɛ a ma fɔ marifati la nka kunnafoni dili maa suure dɔ filɛ n ka so dɔ filɛ taa ka segin la yan ni nin ye dunan ye Jɔni Soda o kunnafoni dili o bɛ kɛ sababuba de ye jamana yɛrɛ ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatungara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le point Fasiriba n'o ye Aside Jape nin ye ale ka sɛbɛn ye a ko Monisco Minisuma e ko fɛn min y'a bɛɛ lajɛlen ye u gɛnni dayɛlɛlen tɛ wa sabula fɛn min ye Monisco ye o ye Kɔngokaw ka jɛkulu min bɛ n'o bɛ Nations Unies tɔgɔ la k'u taalen bɛ bɛɛ ɲini yenkaw wulilen b'u nɔfɛ fɛn min ye kuma caman ye o b'u nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko waati laban in na fɛn min ye Monisco ye u ni Kɔngokaw karila ɲɔgɔn na dugu min bɛ n'o ye Kongo Kinshasa ye wulikajɔ caman kɛra ye u ka daga yɛrɛ dɛ ka taa dakolonji k'a filenkolonji k'a minɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu min bɛ n'o ye Kongo jɛkulu ye n'o ye M23 ye sɛbɛnnikɛla ko o de bɛ ka wulikajɔ kura kɛ sisan fɛn min ye Kongo ye ni ka guerre kura daminɛ san 20 Kongokaw bɛ kɛlɛ la kɛlɛ yɛrɛ de nege bɔr'u la u b'a fɔ u ka jamana a ɲɛtaa ka sabati u jo
nga fɛn min ye janfa jugu ye daana juguya ani fɛn min ye jijukɔrɔsaya ye MONUSCO ale de b'o la Congo o kɛlen bɛ sababu ye Nations Unies ni ka mangoya Congo kadenw ɲɛ u ko fɛn min ye taa kana taa la Nations Unies a ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye MONUSCO ye u ka taa teliya la ka b'u ka jamana ka sabula u nafa foyi t'olu kan ni tɔɔrɔ tɛ tɛmɛnikɛla ko a ko kɛlɛ nana wuli k'a jɔ kɛlɛ in yɛrɛ senfɛ MONUSCO yɛrɛ ɲinibaatɔ u nana mugu ci in kɛra sababu ye fɛn min ye maa 3 fo ka se maa 5 ma u y'o fa Congo ni ka dɔw bɛkɔrɔ jogi Mali ta ɲɔgɔnna tɛ yan o do kɛ u ye min kɛ Gawo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye MONUSCO ye a ɲɛmaw kɔni kɔnɔ guwanlen bɛ a ma ɲɛ min kɔ u y'u ka minɛnw jɛ ni k'u teliw ka t'u sigi dugu fan dɔ fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min n'o kɛra MONUSCO la o ɲɔgɔnna de labɛnnen bɛ Mali ta in kama n'o ye MINUSMA ye MINUSMA u gwɛndɛ don a ti mɛn sabula denmisɛnjɛkulu minnu bɛ n'o ye Yɛrɛwolo Debout sur les remparts olu yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ ka lɛtiri ci ka taa f'u ye koyi k'u ka minɛnw bɛɛ cɛ janni 22 septembre cɛ n'u ma taa ni ko y'u sɔrɔ u y'o laɲini wa k'a ɲini Mali faamaw fɛ Assimi Goïta Premier ministre Choguel Kokala Maïga ministre de la Défense fɛn min ye CNT ɲɛma Maliki Diawo k'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ k'u jeni ɲɔgɔn fin joona janni 22 septembre cɛ MINUSMA k'a ka kosow a n'a ka kasaw cɛ an garala ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ani Congo o kɛlɛkɛcogo tɛ kelen ye sabula tukɔrɔma ninnu Congo la olu dusu ka teli olu kɔni sina ka wuli sɔgɔmada kelen ka hi k'u kan n'u ye tamasiyɛn o tamasiyɛn u b'a bɛɛ lajɛlen kari Mali t'o kɛ nka Mali bi kangarida de kɛ n'i ma kangarida kan mɛn an bi ko da i kan min ka jugu ni Congolais ta ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi jamanakuntigi bolo ɲɛsinnen b'ale ma MINUSMA ka mandat min n'a kurayara Mali t'a fɛ a ka MINUSMA gɛn sabula n'i ye Faransi gɛn n'i ma kukala gɛn i m'a gɛn fɔlɔ dɛ wa MINUSMA ale de nana Faransi ka minɛnw kɔnɔna na o tuma teliyala takuba gɛnna cogo min ambassadeur gɛnna cogo min n'o ye Joël Meyer ye MINUSMA ka porte parole Olivier Salgado min ye Kolokala k'a fɔ ale gɛnna cogo min RFI ni France 24 di datugura cogo min MINUSMA fɛnɛ ka gɛn o cogo la k'u ka base bɛɛ lajɛlen datugu ka bɔ Mali la o de bɛna ni lafiya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi nin de ye jamanadenw ka yeta ye wa ni ɲuguɲugu min wulilen filɛ nin ye siga foyi t'a la nin fiɲɛ kɔni a bi taa ni MINUSMA ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la Josi Zedou ne Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub Daba Tunkara n bala cogo bɛ di Josi Zedou ni maa min ma ɲɛ sufɛ kundi kɔ i b'i janto i tulo 2 la Josi Zedou k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui min ye sɛbɛnni kɛbaa ye a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara Sirukɛ ko Josi Zedou k'a dɔn den mana ja ayiwa maa min ye ka tɛmɛ jobaatɔ kan suya ko b'i kɔnɔ a ko min ye jamana sugu bulon de ye i k'a dɔn a bɔ fourniture de quittance d'imprimé sécurisé min n'a bɛ trésor to a la san 2023 a sugu buloko graphique industrie ani bitar impression olu kun ye wuli ka jɔ kɛ ayiwa sariya bunna ko kan Josi Zedou k'a dɔn u m'a sɔrɔ u y'u jalaki ni k'a bɔsiw la ko in dira maa min ma u k'o de ma ko société Golden Service Josi Zedou i k'a dɔn a bɔ 1,200,000 bɔɲanko a wari bɛ taa so o ma sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ dun kɛra cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma ko CRD ani ARMDS olu de faso ka cakɛda ye minnu bɛ sugu bulon ko jateminɛ sabula autorité de régulation des marchés publics Josi Zedou k'a dɔn o n'a ɲɔgɔnna ani délégation des services publics o bɛɛ o de ko fɔ Josi Zedou k'a dɔn jamana o b'o jamana dɛmɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ graphique industrie bitar impression i k'a dɔn ka taa fara Golden Service nin cakɛda 3 de y'i kan bɔ sugu bulon in nɔfɛ Josi Zedou k'a dɔn kuma min ayiwa ni jaabiw nana bɔ a fɔra ko Golden Service o ye wari min fɔ o da de ka nɔgɔ ka tɛmɛ tɔ 2 bɛɛ lajɛlen ta kan o kuma min ye ayiwa jamana ka cakɛdaw n ye min f'i ye CRD ani ARMDS olu nana yamaruya di sa k'a fɔ min kɔni ye nin hakilina in ye a ka di Golden Service ma Josi Zedou usine tigi ani jagokɛla ye kelen ye wa sɛbɛnnikɛla ko awa ko in balannen b'o yɔrɔ dilan tiɲɛ don ni sugu bulon bi di jateminɛ bi kɛ jateminɛ min bi kɛ o de ye wariko ta fa ye ne ko k'e b'a di 100 ni ne ko n b'a di 60 ne de n'a sɔrɔli ka kan sabula ne ka wari ka nɔgɔ Josi
sedu nga min b'o kɔfɛ yalima mina min n'o kofɔra yalima mina ɲuman do wa a tigi bɛ se k'a dilan wa Yohani Sodi k'a dɔn ɲininkali bɛ nin yɔrɔ in de la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ daduma in Yohani Sodi k'a dɔn a bɔ sɛbɛnfura min kan ka dilan a fɔra ko sécuriser a nganamu n'a sɔnni barika ka bon minnu yɛrɛ b'a baara dɔn n'o ye graphique industrie olu y'a jira k'a fɔ olu ka ban ani ka t'u ta da bɔgɔ jeninen kan kun min b'a la dɔnnen don sabula nin ɲɔgɔn na fɛ n'i ma ɲɛ a dilali kɔ fo k'a sɔrɔ a dilan mina de b'i bolo n'o ye usine ye kelen papier min kan ka don a la Yohani Sodi o yɛrɛ sɔrɔli k'a dilan k'a labɛn i bɛ kalo wɛrɛ k'a la nakura bɛ sɔ bɔda dɔn wala service kɔni n'olu tɛ jagokɛlaw de ya wala usine tigi dɔnnen tɛ wa usine tigi u dɔnnen don wala problème nin dɔrɔn de graphique industrie alu tumu ta wala Bitar impression olu fila de ye usine tigi mais c'est ça soyons sérieux dans ce pays Yohani Sodi i k'a dɔn e yɛrɛ k'a jateminɛ min ye graphique industrie olu ko b'a kɛ 1,700,000 ni kɔ Bitar fana n'o man ca Yohani Sodi k'a dɔn nin k'a b'a kɛ 1,200,000 1,200,000 mina Yohani Sodi yalima mina ɲuman don wa u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ça veut dire qu'il y a anguille sous roche. Mais non, mais c'est ça le problème dans ce pays. C'est pas clair. Bon, ni n'inglala sisan. Min ye professionnel au bas la sanjama. Bitar de kunta ke kɔrɔlenya. Bitar ni graphique industrie. Graphique industrie disons, Tomota. Oui. Ale de kunba ke kɔrɔlenya. Ale de b'a kɛ. Il a parlé de combien de millions? Madon 700 et quelques 700 et quelques millions. Voilà. Ni nana hala klanjete faut aclarer 200 millions. 200 millions. C'est du faux. Bon, et regarde. Mais on ga jamana ma kala no ngwani ne ma do bi ta romi. Est-ce que c'est sécurisé? Est-ce que c'est de la qualité? Est-ce que Abina Dia di wati là? C'est ça le problème journaliste c'est tout. 600 Soani vérificateur général na wuli k'a fɔ ni marché min kɛra a ma ɲɛ a kɛra ta bɔra ta et c'est le même problème qui va retomber. Bon quittance dunde manamana ko e de bi wari la do trésor. Mais je te dis sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na ko bi Yohani Sodi k'a dɔn jandɔn yɛrɛ la kɔrɔ ko ka di jamana a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri graphique industrie ni Bitar olu bɛɛ lajɛlen kɔni dar'u ta da bɔgɔ jeninen kan nka hali bi ninnu bɛ da gɛlɛya de la k'a fɔ wari de ka nɔgɔn Yohani Sodi fɛn dɔ ye da nɔgɔ ye nka ɲuman tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la. D'abord, tu vas misitigo bi ɲɔgɔn fana ni dura ye. Min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako. Fasiriba n'o ye Yusufu Konate nin y'a ka sɛbɛn ye. Yusufu ko a ko fɛn min ye faramafɛnw ye olu de bi ɲɔgɔn giyɔrɔ dɔn. Sinesibu ani UNTM u karilen bɛ ɲɔgɔn na. Docteur Abudu Male ani Yakuba Katile u ye ɲɔgɔn jaabi. Sɛbɛn minnu n'olu ka gɛlɛn. O man kan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko UNTM ɲɛma n'o ye Yakuba Katile a kun ye sɛbɛnni kɛ ka ci ministre du travail ma fonction publique dialogue social ma k'a fɔ a ye sɛbɛn dɔ ta n'o ye arrêté a k'a bɛɛ lajɛlen annulé joona joona ko ale bi kalo kelen dama de d'a ma n'o ye utu kalo ye ultimatum. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ arrêté min bi kofɔ arrêté in bi tali kɛ école maître maa 11 olu tali jamana yɛrɛ ka fonction publique la minnu kun bi kalan kɛ sanfɛ kalanso dɔw la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye UNTM ɲɛma ye a ko a ka sɛbɛn kɔnɔ ko ninnu man ka taa jamana yɛrɛ wagandeba kɔnɔna na sabula u tun bɛ baara kɛ université minnu na budget autonome b'olu bolo o tuma jamana ka contractuel tɛ université ka contractuel don. Sɛbɛnnikɛla ko Abudu Male ko université ye jɔnni da ye jamana ta tɛ wa jamanadenw de bɛ ka kalan olu de y'a laɲini ka sɛbɛnni kɛ ani ka grève kɛ ni gouvernement nana bɛnkan kɛ n'o ye protocole min n'o kɔnɔna na kabi san 2010 gouvernement ye layidu di k'a fɔ a bi maa ninnu da maa 500 ani maa 2 k'a ta 2010 la ka na se bi ma san 12 gouvernement ma se ka maa wɛrɛ ta maa 60 kɔ i kulo ma jɔ han maa 60 dɔrɔn o de sera ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko maa tɔ n'o ye maa 442 ye o bɛɛ lajɛlen taara ka taa concours kɛ u ko min ma test d'aptitude kabi san 2019 o bɛɛ n'a ta gouvernement m'u ta sɛbɛnnikɛla ko a ko gouvernement nana maa wɛrɛ ta n'o ye maa 32 ye sɛbɛnnikɛla ko olu fana kun y'u ka concours kɛ n'o ye concours d'aptitude ye utu kalo o tile 14 san 2021 o bɛɛ lajɛlen tonnen bɛ gouvernement ma dɔ wɛrɛ ta o la maa 11 dama kɔ Yakuba Katile fana ko k'o ti kɛ.
sɛbɛnnikɛla ko Waradamado docteur Abdou Malé ale min ye sanfɛ kalanso maître ale min ye olu ka ɲɛma syndicat ɲɛma ye a y'a jira k'a fɔ ni maa 11 tali a tɛ sariya sɔsɔ sabula gouvernement yɛrɛ de ye layidu di olu ye kɛlɛ de kɛ wa bɛnkan kɛra o ɲɔgɔnna delila ka kɛ UNTM ye a ko a bɛ Yakuba Katile hakili jigin yala a ɲinɛna wa olu ye kɛlɛ kɛ yan k'a fɔ fɛn min ye maa dɔw bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyasow la hôpital ye minnu ta n'olu bɛ budget autonome kan k'a fɔ olu ka ta fonction publique la o kɛlɛ kɛra yan wa o jo dir'u ma o tuma olu ta min kɛlen filɛ nin ye o ɲɔgɔnna kelen de don yala ale bɛ bɔ cogo jumɛn na ka kuma nin na olu ye faso nabɔ wa u ma faso nabɔ ayiwa naam Abdou Malé ko a ko Yakuba Katile ma a bɛɛ n'a ta k'i cogo dɔn ni maa min ka kulusi wo sɔgɔlen don i kana yɛlɛ jɛya yiri la n'o tɛ i lebu bi bɔ a ko a bɛ cakɛda min kunna n'o ye conseil économique social et culturel ye jamana fanga don fangaso don ale man k'i to la ka kɛ UNTM ɲɛmaa ye ko yala a munna a tɛ démissionner ma kalan n ka kalan tɛ nin yɔrɔ in kɔrɔ ayiwa u kalan ni nama tɛ wa nin bɛɛ kalannen de b'a fɔ u kunkolo ka ci Yakuba Katile kɛlɛ tɛgɛrɛ a bɛ kodɔn dɛ Abdou Malé fana kalannen don dɛ Abdou Malé bara ko docteur Abdou Malé professeur de l'université Usuba Damado sɛbɛnnikɛla ko arrêté minnu bi fɔ Abdou Malé ko a ti annulé bi a ti annulé sini ni yɔrɔ Yakuba Katile ja ka ti tala kali ye olu ka maa 11 tara bon u sigi mɛ ka maa 442 tɔ kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la journaliste Seydou bɛ n bolo bugɔ kan don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko glave journaliste Seydou o ye Muruba ye Bamuru de don wa journaliste Bamuru journaliste Seydou ni a bɛrɛ ta ni y'i jugu ka fini ye i ɲi kan na i bi siran a ɲɛ journaliste Seydou k'a dɔn wuli ka jɔ bolo kan min ye Lamini Jara ka fɔ ye a ko juraw i k'a dɔn u ka jɛrɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma patrona journaliste Seydou k'a dɔn a bɔ faamubaliya ani gɛlɛya bɛ ni ka don ni ɲɔgɔn cɛ sabula kɛwale dɔw bɔra ka kɛ bi journaliste Seydou a kɛn bɛ kamana gan ye a ko n'i ye juraw ka jɛrɛjɛkulu in da k'a lajɛ a bɛ cakɛbada damada de fɔ journaliste Seydou k'a dɔn min ye ɲɛmaaso ye a delila ka kɛ journaliste Seydou k'a dɔn minnu ye ɲɛmaaso kɛ i k'a dɔn ko laban nana fara ɲɔgɔn kan min ye k'a kɛ jɛkuluba kelen ye o de nana kɛ sababu ye k'a kɛ CNPM in ye Musa Bala Kulubali Cɛman Kulubali fa o y'a ɲɛmaaya kɛ cɛman i bɛ n ko n tɛ tigi kɛ don fara la n tɛmɛ n'a kɛrɛfɛ a ye cɛkɔrɔba malo bɔndala dɛ i bɔndala wa tɛmɛnin ye Musa Kulubali karata Masasi tɛ fili ayi u bɛ se ka ko bi échappé de mais ça revient toujours n'i ye n ka maa dɔgɔya n b'i ta dɔgɔya dɛ ɲɛba journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko Musa Bala Kulubali Isaka Jara Dosolo Tarawele min ye Mahamad Borge Touré Babɛn Sandara Allah Babɛn Sandara ninnu kelen-kelenna fɔ filɛ nin ye nin caman binnen don nin dara lahara ninnu ka tile la wuli ka jɔ ani cɛsiriba de kɛra journaliste Seydou k'a dɔn juraw ka bɛn nka an bɛ donni minɛ ko bi gɛlɛyaba de nana don a jɛkulu la journaliste Seydou k'a dɔn ɲansama ani ɲɔgɔn buruja o kun min ka k'a ɲɛmaaya ye journaliste Seydou kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn juraw labanna u ni jamana ɲɛmaaso nana fara ɲɔgɔn kan an ka nin ko in jɔ sabula ni bɛnbaliya bɛ yen an ka camancɛ fanga dɔ sigi min kɔni na ɲɛnɛ wolomali kɛ sarakisɛw ani taabolo kuraw ni k'olu boloda journaliste Seydou k'a dɔn o de kɛra sababu ye min ye conseil national du patronat du Mali CNPM journaliste Seydou k'a dɔn u ka kalo 3 walima kalo 6 di jɛkulu min sigira i k'a dɔn u ka se ka wuli ka jɔ boloda min b'a to gɛlɛyaw bɛ ban i k'a dɔn a ɲɛmaaya a dira jugaramɛkɛ ma Soya Golfa journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa kabini avril kalo tile 2 san 2022 bureau kura in sigira cɛkɔrɔba kɔni bɛ wuli ka jɔ la nka kosa in na sa kɛwale minnu bara ka kɛ ani a taama minnu bara ka kɛ bɛɛ lajɛlen kamana ganna yalima Soya Golfa ka bureau yalima a yɛrɛ hakili bɛ tuguni min ye maakɔrɔ 2 in ye wa minnu kun bi kɛlɛ la ɲɛmaaya in nɔfɛ yalima u t'a fɛ k'u 2 bɛɛ den nin bɔ a la wa awɔ dunan fɔra jatigi kɔ
misi pa biriba la hawla wala quwwata illa billah mo so minedu journaliste di ka don abo collectif de groupement ani abo conseil national des régionaux journaliste di ka don olu koni zomina ka fo wuli ka jokura min bolo dale do bureau provisoire inve so ya ka bureau fe u ka wuli ka jo ni kewale minu baraka ke u bini ka sumaya ko fe de sabula fara kalo saba kalo woro u ka shara kise bele jele fali ka yelema kuraw do ani ka sengura di aywa chake daima Johnny Sodi Kado olu yere koni ekutara ku nama duna volo foi make kalo saba dabandira uma sangele foi make e utafe kata Johnny Sedu do koni ngo ika don nyema kura koro fla mimbe minu ngumi kelela ekutafe ka kulu ni ajaje bede nimbo ko ina wa kana ni makura yewa so ngo ngele do de la o janva mi labenedo Johnny Sedu Kado akeme kuraye mi nye hakili na kurawiye ni jekulu minu ni nyo fie olu de koni na sekasegeli bulu da sa olu ba fe ka tabale goshi ka ko nyere nyedon sabula Johnny Sedu Kado ambena minga atara ka koyi obi masira akono te aywa mi nye jurawiye Johnny Sedu Kado ambe na folotigi ambe ka dahirme bangu obiro sigi manga ke gera. Non, moi je propose une solution cette fois-ci. Laquelle? Kuluni jaje ka faranywanga ka soya uvene gwenga boy. Non, ça va être c'est une transition. Même on peut se kana éterniser chukodi. Mena solution mi. Abla la kwa ka nyena bo. Non. Mena mi vie. Ce qui va se passer. Finalement, le gouvernement va prendre tout en main. Mais c'est clair. Ni gouvernement est abu bebo sisan kana nu u ka bureau opma neko ni gouvernement nana no cadre bi se ka commerçant gérer bon ça c'est o e barabane o gouvernement bi fonctionnaire d'État sisan ko nommé ko sigi bon et tout le monde va perdre ou mako sara et tout le monde va perdre no kera sisan non ça dire que jakulu dobe moi j'aime pas attendre élection oui consensus c'est tout chambre de commerce mingara conseil conseil malin des chargeurs patronat chambre des mines CMTR ça dire que élection manga ken nunu na quoi c'est des milliardaires warba bebulu comme mogota mi manga ko gérer mais obita que élection ni nyu anzama sama pour quelle raison fanda ngana be mais wartu fana ka dese shika jurute shila ni danga jugo jamana ngono koy politique mo ka élection ke kana be aw fana na folotugu ye woye élection nyu zama zamana ayamu kamuruni bese ta nyama obinye ma abana baw ci goroba salame mais pour quelle raison mu élection ko de créer non ça va pas ou kanga si ka kuma ka ben c'est pas normal bon on jogo kala mbena ka mi karsa tako non ngo ni kana ni nyama ye ci dedi odma ala nyesira nya tarami bon c'est compliqué anaka ko reba ko no ha même mi woni wie ko rebi sala ko na on de mindo. Mais je te jure. Kalo sabani ngela oluko kutita. Jora ma jora ba ko u be folo de. Wale reba ka retraite ta. Ni nguye sebanye anye mi mbo bamburu kono akabi bolla. Dawa to kana ne bi ndega do. Obike. Mi boni sebanye ango mi ma le soir de Bamako. Bamako wula. Riba no la ya jara ni ya ka sebanye. La ya ko baba manda na wariba. Hôpital di.g million keme sheki vérificateur général. Kwa taro wo soroye directeur général Ilo Diallo ale ka kesi konana. Apma olu te pigiri ke blia. Ayi. Olu bi soro mubara de kunuza. Va vie cheke da do be no lu so mina warla barabala docteur flé local karamo flé non war ko mana do lu ka barala do la chef barachena de oui hôpital di.g ko era ka bi Charles Foni Mamadi Sissoko boray hôpital ko bana voilà Charles colonel Charles bana ka chesa ala ngoni ni Charles Fo to ko fodron menga chejole sur tawre bamana colonel Charles Bamana de dimina ko faga ke sorasi fa nguye sorasi ala ka hinu bela ancien capitaine nona atara Charles Foye maître da digila normalement dishi fiefien normally 62 Bamana avait 18 Geningala cuisi tout le normal c'est 32 Bamana cuisi il avait 12 Nine kuyeni wae nine ni wae Allah chadma tara lahara seru trore wallahi chadma ba ala ka sa ma ka lafiya nine kuyeni wama azinga fo ko do be ko pigiri olu se nye
Allahu akbar. Abi tazara. Nam. Sabanigala ko hôpital di Point G aba tokokoro bolo sabula hôpital ngoni doni nana fori ka fori doni fo kana hôpital firipi akwa me domina kobi fe minye surfacturation yi fe minye kemeye ko fere wa kele ko jago ya bo kesu kono o debe hôpital di Point G la bureau de vérificateur olu yɛrɛ de wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye rapport min bɔ u ye million kɛmɛ seegin wo de ye fɔlɔ u ma tila sabula u ye sɛbɛn dɔw ɲininkali kɛ o ma d'u ma fɔlɔ u sen dalen b'o nɔfɛ ni k'o ɲɛɲini i n'a fɔ groupe électrogène ani oxygène minnu bi don banabaatɔ gɛlɛnw na nin bɛɛ lajɛlen surfacturelen don i nalen n'i ka banabaatɔ ye a bɛ gara la a ninakili ferekelen bɛ a bi sa wa a bi balo i t'a dɔn olu bi sin k'a surfacturer ten awɔ u tɛ hinɛw. La hawla wala quwwata illa billah lazim. Sabanikala ko ako senika munun be n'olu b'a kuma fɔ n'u ma min mite ka taa Kulikoro u b'o mite ka t'o sigi Panga fɛn min ye gouvernorat o kɔnɔna na kamalen dɔ be ko Fuseni Kulubali ale kun ye senika ɲɛmaa ye ale ye ko in gɛlɛ kɛ k'a kɛ a bɛɛ la ta ka kangari daw ye a t'a dabila ka lasɔmini d'u ma n'a m'a dabila u bɛ taali bi jɔ dɛ u nana ka na bɛnbɛn bɛɛ ko la ka sin k'o mite ka bɔ laboratoire kɔnɔ ka t'o sigi gouvernorat la ko ka taa ye. O taari sigi gardien kɔrɔ bi tewuli de la gardien fɛ un médecin il est master 2 en microbiologie. La hawla un médecin mais ça ni foutaise de ale n'u t'a fɛ k'a ye u sina ka mite gouvernorat la il parle trop il parle trop nam a taara sigi Panga un laborantin o bi taa mun kɛ gouverneur ka bureau kɔnɔ a sigilen bi Panga ye hali sini. Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnikaya kuma fɔ don o don burujali don o don lagosili wa kolokalama dɔw de b'u bolo u taalen bɛ olu fana labɛn k'olu kɛ sɛnika ye ni sɛnika sɛbɛn tuma na i b'o kolokalamaw ye arajo ni télévision ni réseaux sociaux kan dɔɔnin bi d'u ma u b'o bila u kun dɔrɔn u bɛna tɔ ninnu lagosili daminɛ i y'a ye wa. A bɛ taa de. C'est ça oui. Sɛbɛnnikɛla ko vérificateur général ale ye wuli ka jɔ kɛ ka taa jateminɛ kɛ million kɛmɛ seegin a y'o wo de ye a ko an bɛ don min na ko bi Jakarta kelen min ye 60,000 70,000 ye u y'o feere o bɛ taali ma 100,040 a den 50. Non o marché jara. Sugunikura ni Point G cɛ. Pap. Nam. Groupe électrogène min ye million 20 million 30 u y'o facturé million 80 k'o wari bɔ o bɛ taali kun. Nin n'a damanda. C'est le comble. Sɛbɛnnikɛla ko so dɔ bɛ yen n'o ye bâtiment ye u ko k'o ka jɔ k'o ka lakuraya fɛn min ye ingénieur ye min bɛ ka baara kɛ n'o ye min fɔ u b'o gɛ n'a ye devis min kɛ u b'o gɛ nin da i ka ne ta in di ne ma o fana nana ka na baara daminɛ wari bɛrɛ tɛ ka d'a ma a bɛ ka gɔn a kɔ baara teliya don dɔ nana yiri don so kɔrɔ ka birikiw yɛlɛ ko a b'i so bili fiɲɛnin dɔ sinna ka ci ten immeuble nani kɛ dugu ma bura ne ko Asimu bɛ min de Asimu kan ka t'i jɔ u jigi dɔ ka bɔ Point G k'i jɔ ni marifa de ye k'u ɲini k'u dalakala k'a bɛɛ ɲɔni ka bin wɔrɔfilɛso fura fɔn b'a la o y'o de ye e m'a dɔn ninnu y'anw fa directeur n'a ka dafu wa mais je t'ai dit directeur de do ni nin kuma in ye tiɲɛ ye non vérificateur général de taari bolo d'a kan Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko don n'a nataw la nin ko in yɛrɛ kan ka di kiiri tigilamaw ma waati dɔ sera sa jamanakuntigi ani jamana marabaw minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna nin bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ hali minisiri yɛrɛ ka wele k'a ɲininka sabula cakɛda tɛ se ka nin ɲɔgɔn na tiɲɛni ba kɛ minisiri sigilen kɔrɔ i ma DG wuli ka bɔ yen i ma dugumama wuli ka bɔ yen i bɛ dɔ kalama a la. Bon n bɛ min kɔni f'i ye ministre de la santé muso in Jean Sodi k'a dɔn Ala deli b'a bolo dɛ barika min bɛ muso in na wa cɛ in ka ko banna muso in tɛ kɛlɛkɛ o. Ilo wa. Ministre de la santé tɔgɔ muso in sa fɛn. Ne t'a dɔn. E tɛ ministre de la santé dɔn. Ayi. Non. Jaminatu. Ale de bɛ yan. Bon, tu as quelque chose contre cette dame. Non, a kun tɛ fɛn na n k'ale de tun bɛ. E bi Mali faama tɛ dugukolo sanfɛ i tɛ min dɔn. Ne t'e dɔn wa. N'ale tun bɛ caisse malin de. Bon, Jaminatu, elle va prendre les mesures contre ce directeur là, je te jure. Ale ma tɔgɔ ɲuman d'a la CMSS la dɛ. N'i dalen don ale la. Jaminatu ye. Bondala sa. I tɛ Bondala ni ɲɔgɔn na silamɛ bɔ. Min tun bɛ CMSS la. Bondala tɔgɔ ɲuman b'a la. Jaminatu ɲɔgɔn na ministre bɛ bi yan. Elle est claire comme l'eau de roche. Bon mun na dɛ. E kɔni ni ma munumunu sɔrɔ yɔrɔ min. Bon Javal. N y'a kunu. O de da ka di la.
ni mun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ daba ye bali k'a tɔ fɔ n tigɛr'i la cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn daba tun la san wulilen don bi ye juma ye kow ka ca nka san min bɛ ka suru zeni ni ɲɔgɔn ko famana kana Bamakɔ dɛ ne yɛrɛ kɔni ɲina sa bɛɛ ma da la ni nin san baara kana cogo min a bɛɛ la kana te Bamakɔ fo ka fa bɛ kɛ dibi ye ala k'an da k'ala kunna ya rabbi ala k'an ni silamɛw kisi ami n bala cogo bɛ di joti sedu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Mahamadu S Tarawele Mahamadu S Tarawele ko a ko di a k'i k'a dɔn jamana ti ja ni ko ma nɔgɔya jamana yɛrɛ tɛ nɔgɔya fo juraw k'u bolo jigin jɔnni sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan dunfɛn ani minfɛn gɛlɛyara fo k'a fɔ a to ten jamana dun bɛ yɔrɔ min bi ko caman de bɛ minnu galasɔlen don ɲɔgɔn na minisiri min bi jago kunna Mahamudu Uldu Mohamed journaliste di k'a dɔn a ye tabale gosi kunungo donikɛla kibarumaw jamana ɲɛmaaso bɛ wulikajɔ min na i k'a dɔn cɛsiri min na a ka se ka dɔn jamana denw fɛ minisiri min n'a bɛ nafolo kunna minisiri kunnandi Alfuseni Sanu a fana tun bɛ kɛnɛ kan journaliste di k'a dɔn gouvernement bɛnna fɛn dɔ de kan ani juraw ani sanni kɛbaw ani feere kɛbaw journaliste di k'a dɔn bɛnna fɛn dɔ de kan min bɛ se k'a to gɛlɛya in bɛ duga cogo min ka bɔ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara minisiri Mahamudu Uldu Mohamed journaliste di k'a dɔn a ye ɲɛfɔli kɛ sugubulo yɛrɛ bɛ cogo min diɲɛsɛgɛ naani bunaku sanfɛ nkalonda la fɛn caman de gɛlɛyara diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na journaliste di k'a dɔn o tɛ nkalon ye ngo n'a ta bɛɛ Mali ani jamana de mago bɛ se fɛn minnu ma n'o ye dunfɛnw ye ani balofɛnw journaliste di k'a dɔn sɔngɔ min fana l'olu kan a y'i da don o la jamana gouvernement b'a kalama ngo n'a ta bɛɛ Mali bɔra gɛlɛya caman de kɔnɔ gɛlɛya minnu kɛra sababu ye ayiwa Mali yɛrɛ ni ka fɛn caman jɔri o de la gouvernement ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ kɛ sababu ye fɛn caman ka nɔgɔya Jean Sedou ngo n'a ta bɛɛ somingele do hali bi n'a ka bi dɔw kɔni b'a la jagokɛlaw la jagokɛla kumaba b'a la jagokɛla mangani b'a la min ye minisiri Mahamudu Uldu Mahmud i k'a dɔn ayiwa minnu kɔni kelen bɛ ka gwɛlɛ ta k'a banba dalu t'u bolo Jean Sedou ngo n'a ta bɛɛ jamana ye hakilina min sɔrɔ n'o ye wulikajɔ kura ye min bɛ se k'a to fiɲɛ kura bi don awa jamanadenw bolo min bɛ se k'a to jamanadenw i k'a dɔn awa gɛlɛya dɔ bi bɔ la gouvernement nana wulikajɔ min kɛ ayiwa feerefɛnw ni ka sɔngɔ sigi sɔngɔ min ni maasin b'an ka tɛmɛ o kan a y'a jira k'a fɔ sɔɔni min ye malo yɛrɛ ye tɔni 3,000 Jean Sedou o don nin dɔ don ni ka na jamana kɔnɔ min ye sukaro ye tɔni 100 ani tɔni 10 Jean Sedou o bɛna tulu yɛrɛ fana b'o cogo la Jean Sedou k'a dɔn ayiwa nin wari kasabiw bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 15 ma jamana yɛrɛ bɛ ni i waa da o la waasa nɔgɔya dabina Jean Sedou fana k'i bɔ a la bɛn kɛra minnu ka u ni jagokɛlaw misɛnman fara mangani kan sɔngɔw ɲɔngirili Jean Sedou k'a dɔn u bɛna ko dɔ de kan ka jatew minɛ minisiri min bɛ nafolo kunna n'o ye Bɔbɔkɛ Sanuma ye Sanu y'a jira k'a fɔ nin ko damadɔ min filɛ nin ye wajibi don majɛbi kɛ mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ jamana bi gɛlɛyaba de kɔnɔ gɛlɛya min n'o ye lakana ye kɔsɛ in na Jean Sedou k'a dɔn Mali a kɔlila wari caman na CEDEAO ka gɛlɛya in fɛ ani UMOA ka gɛlɛya nka n'i y'a ye an sera k'a kun o kɛra mara kɛcogo ɲuman de kan ani wari bɔta a minɛcogo ɲuman ngo n'a ta bɛɛ Jean Sedou k'a dɔn a sɔrɔsiw ka minɛnko o fana ye wajibi ye wari caman de donna minɛn na kɔsɛ in na Jean Sedou sabula jamana an mago tun b'o la a ko ngo n'a ta bɛɛ Jean Sedou k'a dɔn wulikajɔ kan ka boloda san nanen y'a sɔrɔ kɔlɔnda ɲiginnen don min ye COVID-19 ani UMOA ka gɛlɛyaw n'a nɔnaw wari kasabi min n'o ye jamana in majɛ a barika bonyana nka u bara k'u sɔn dɔɔni dɛmɛ ayiwa min bɛ se ka to k'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nafoloko la ko caman yɛrɛ bara ka ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura dɔgɔtɔrɔ ne bɛ tɛgɛ don o bɛ kɛ min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma kabako faduniya fanfara gaba bugu jara bugu nkalontigɛla ne y'a ka sɛbɛn ye bugu bɛ nkalon tigɛ sa nkalontigɛ fɛ fo ka bugu surunya ni Ala cɛ a tɛ bɔ aw ka dugu la de awɔ Kalifabugu bugu jara buguden anw b'a wele ko kurunin ayiwa a ko mun sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin cɛ in ye ni juguya da ye nin da ye a yɛrɛ furumuso ka taa ni furumuso in kɔni sɔrɔ kungo kɔnɔ ni k'a ba dɛbɛ walo ni muru ani bese ka taa k'a fililen to yen
Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko février kalo san 2019 Katibugu ale min bɛ Mande commune rurale fɛ nin cɛ in dɔ de ko Bukadari Traoré san 60 si yɛrɛ jɛlen bɛ koyi nɛgɛ kaɲa taa waati fɛn min kɔni ye keleya yɛrɛ bolo ma dɛ a kɛlen filɛ ka wuli kajɔ kɛ a furumuso ni ka taa lajaba sɛbɛnnikɛla ko a ko mankan de nana don ani furumuso in jɛ n'o to a ye Adamu Keita ye Adamu ni Bukadari kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bukadari kɔni bi keleya o ka jugu Damɛ ta ye yɔrɔ Damɛ ka keleya n'a muso magara yiri o yiri la a b'o yiri ɲimi fɔ ko jubɔ ko bi keleya tɛ cɛ ka kojugu ye ko ɲuman tɛ dɛ kojugu tɛ keleya ye nka dandɛmɛ wale o de ye ala juguman ye i bi keleya muso la i b'o fɛ de nka damatɛmɛ o ye ko wɛrɛ ye o fana tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko nam a ko fɛn min ye kumaw ye o nana sago ɲɔgɔn kun na fɛn min kɔni ye babagalikan ye ani lajabali Bukadari y'o ta ka Aminata sɛgɛrɛ Aminata ko o tɛ min na n bɛ taa an ka so a ye minɛnw bɛɛ cɛ a taara faw fɛ yen faw kɔni olu bɛ Mande commune de kɔnɔ o tuma janni Bukadari hakili ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ taa waati kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bukadari de tora Ami bɛlɛni la Adamu bɛlɛni la a bi Adamu bɛlɛ k'o suruku taama fɔ ka don dɔ dɛ ka sin k'a ye Adamu bi to ka taa lɔgɔ ɲini na yɔrɔ dɔ la sɛtɛnɛ tulonkɛra la Keleya Banji a sina k'a ka bese de ta k'o siri a ka nɛgɛso la ka bese in daja ŋaɲa Adamu kɔni bɛ kungo de kɔnɔ a ka denkɛni yɛrɛ n'o ye Bukadari yɛrɛ denkɛ san 5 o bolo minɛlen bɛ Adamu bolo a sina ka bɔ tu kɔnɔ fakasa k'i ɲɛsin Adamu ma e bɛ ne janfa n b'i faa bi Adamu kɔnɔ ko kulonkɛ don bese dajalen b'a bolo n'a ko cɛki basi bi sari basi sarila Adamu kulera i nanfa a y'a jigin a kan dun Allah ka tila k'a jigin a kan Allah a n'a fa koyi bilakoronin min tora o y'i sendigi a ye muru de kɛ ka Adamu pɔcɔ k'a cɛkɛcɛkɛ ka taa k'a fililen to yen la hawla wala quwwata illa billah lazim ka laban tuguni k'i ka nɛgɛso ta o yɔrɔnin bɛɛ k'i fiyɛ ka taa fɔ Adamu ba ye i den wulu in y'a fa a fililen filɛ kungo kɔnɔ Allah o tuma ka tunu sɛbɛnnikɛla ko kabi san 2019 a ye nin kɛ Ala de farala Adamu kan maa dɔw de ye kulekan mɛn olu de nana ka Adamu dɛmɛ o y'a sɔrɔ a fa mɛn basi la a kɛra cɛ in kɔnɔ ko a san bɛɛ olu taara n'a ye o bɛ taa ni Gabriel Touré la olu ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fo dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kunna Ala ni wuli ka jɔ ani cɛsiri Adamu ma to bana in na nka fa bɛɛ kɔni kɛra muruda ye Adamu yɛrɛ a kɛra maa fiɲɛtɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Adamu kisira nka cɛ min ye nin kɛ n'o ye Bukadari Traoré a ɲinina ka dɛsɛ kolokoso cɔ ɲɛ ma se ka d'a kan 2019 2020 2021 2022 san 4 tɛmɛnen kɔfɛ a kɔnɔ ko maaw ɲinina don dɔ kasi nana ten cala a yɛrɛ ka dukɛnɛ na wara dunan malangolo kasi ka n'i sigi dukɛnɛ ko mun ko ma kɛ a sigi ani polisiw ka na o yɔrɔnin bɛɛ f'u bɛ filennin fiyɛ u nana ta cɛw ka taa n'a ye amalola sɛbɛnnikɛla ko u nana ɲininkali busamisɛn gun a la a ko in kɔni tiɲɛna ale y'a kɛ nka ale dusu de y'a kɛɲɛ k'ale keleya ko sitana donna a la sitana b'a bila ko sitana donna ale la o tuma fɛn min ye progrès ye u taara ka taa ko da o ɲɛkɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ progrès ko sitana fura bɛ yɔrɔ min o ye kasoboma ye o ye nɛgɛ k'a la o yɔrɔnin bɛɛ ka taa di Bob ma ye awɔ a ka Bob Bob ani Arbo i b'u dɔn i teriw tɛ de Aja a tɔgɔ sɛbɛnna Aja ka kaye kɔnɔ joni Aja kaye de bɛ Aja bolo ye Aja fana joni n ko registre de bɛ Aja bolo n'i minɛna dɔrɔn i kunkolo b'i gana baw b'i kunkolo gana Aja b'i tɔgɔ sɛbɛn kaye kɔnɔ ne ko ne tɔgɔ sɛbɛnnen n k'u ka ligne kelen bila n k'e natɔ don ne ye place réservé ye o kaye kɔnɔ kulu wallahu bakili ne ko Sidibe ma n ko Sidibe ni daba nana i bɛ taa n'a ye premier cabinet na fɔ safurulayi maa sigi di Jɔnsedu waati n'a ka waati ma se gɔngɔnlaw bi ye juma ye i k'a dɔn juma nata waati yɛrɛ ma ja sanjiba de bara ka suuru Bamakɔ a bɛ ni ka heure 1 ni tila bɔ sa bi suuru cogo min a bi suuru Ala k'a kɛ sanji kunnadi ye Jɔnsedu i k'a dɔn mɔgɔw k'u hakili to a la min kɔni sa ye n'a bɛna Jɔnsedu i k'a dɔn taama sa kɔrɔ mobili bolili ani moto bolili sa kɔrɔ o ka dabila Jɔnsedu i kana jɔ ji la k'a fɔ n bɛ doni kɔnɔ ka bɔ ka n'o kɛ Jɔnsedu ana wele dakɛ
kɛ minisiriso min n'a bɛ dugukolo ko kunna ani yɔrɔ dilanli u ye layidu ta commune 1 min ye awa kɔfolo min n'a bɛ tɛmɛ Bangɔni na ani ayiwa nin bɛɛ ye commune 1 ye ko a kɔ bɛ dilan Joan Sodi k'a dɔn ayiwa Kingole ni Molobali ni a si ma dilan Joan Sodi k'a dɔn a bɛ ne ka waati tɛmɛ hali bi depuis bɛ ka tile wa u nana terrain kɛ so kan k'u b'o ci u ma na kɔ bara ka fa wa mɔɔ b'u ka du kɔnɔ tiɲɛni bi kɛ dɛ kɔni bɛ ka laseli kɛ sa ale jamana k'a nafa sɔrɔ n'o tɛ sen bɔra la o pewu ka so bɛɛ taara o min dore ka so tɔni kɔ nɔgɔya 5 ne y'a suma o don ne ko payi n k'Ala ni ce ni du belebele 50/40 Korofina u ye peinture k'a bɛɛ la u ye peinture k'a ko min bɛ ci ne ko aw ye ne fa sa o ne ko n'u bɔra yen u ka taa Buguba u ka t'o fɛnɛ dilan i ka taa Segu Joan Sodi k'a dɔn waati dafara an bɛ foli ani tanuni kɛ min ye Sim Market ye k'a dɔn ACE